scolaire Mamadou Kamara niso kologiria bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. لبيك اللهم لبيك. En Balma, on est Kounafolié Kabo, Commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudiya Clémeka Sharia Gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singadi de ko agence bekeleme ki ka daele ka malien kumbe chuga mina toko ka semenjona o de koso nemia leini ka fo ibina ta hijila walma ki ka ma blakata ki ka wuli ka besisa ka buli kata agence ben ka fo niya kanu naka bara tabuli dia toko sebon ikatake nintu kuna foliye anye kuna foli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala naka maka fo commission Allah ka fami ko nyumandi amma assalamu alaikum la sharika lak. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ. Trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye
an ka kɛ i komi mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛ sen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Agence Dunia Travers Service ako abibo nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka koto mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye ntɛnɛn ye octobre kalo tile 13 san 2025 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka kɛ ni aw ka waati cogoya ye. Minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi sɔgɔmada in na an ka kibaruya bɛna tali kɛ mun na ko yalama AES bɛna a tɔgɔla wari sigi sen kan wa? Ɲininkali tɔ min bɛ yen. Tajiko gɛlɛya bɛ yen cogo o cogo Mali wolomasiri taba bɛ wuli ka jɔ la su ani tile yaasa jamana bɛ se ka basigi cogo min na. Mun nana ni nin ko in ye an na dɔ ɲɛfɔ o la. Min ye Arabi Saoudite jamana ye keba. Ayiwa ko bana 6 bɛ yen ko n'o bɛ maa min na ko tɛ taa hiji la. Ne ko n k'u t'a fɔ sa ko hiji ka denmisɛnninw ka taa hiji la sa. Bana 6 a kelen bɛ ne kɔni na o. I tɛna tila k'a lamɛn ne kɔni t'a fɔ dɛ nka a kelen kɔni bɛ ne na. Kɔrɔ tɛ bana ye ne t'aw ka personne âgée wa. Ko bana 6 o mana tɛmɛ ka bɔ yen. Coupe du monde an kɔni kun y'an ta n'an bila dɔn a mɛnna. Nka jamana damadɔ bɛ yen olu bɛ kunbala na halisa. Côte d'Ivoire b'o la, Cameroun b'o la, Nigeria b'o la, Afrique du Sud b'o la, Cap Vert b'o la nka bɛɛ lajɛlen ka garisigɛ b'a yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ. Nka se ani nka taa jamana minnu kɔni y'u ka billet sɔrɔ 5 min n'an b'o dɔn o fɔlɔ ye Maroc ye, 2nan ye Tunisie ye, 3nan o ye Egypte ye, 4nan o kɛra sa Cameroun ye, min ye Algérie Ghana min ye Algérie ye ale b'a dafa 5 la fɔlɔ. 4 tɔ an b'olu ɲinini kɛ bi tile kɔnɔ. Wala k'aw ye kɔmi kɛ kunu 4-0 4-1
alo kata yɛrɛ la an ma ku Madagascar la o la olu bɛ 19 na an bɛ 18 na wa hali Madagascar yɛrɛ fana n'a ma farati meilleur deuxième ya in e ko a bɛna y'a kɛnɛ kan de meilleur deuxième ya in fana k'a bɛ taa Marocains fɛ yen han u ko k'u bɛ taa Maroc fɛ yen a kan ka kɛ novembre kalo nata in na ni min fana sugandira farafinna o bɛ sɔrɔ ka taa jamana tɔw ta o bɛ na kɛ min ye kafu ye FIFA ye ale fana bɛ na o ɲɛfɔ sɔgɔmada in na fala ni ne y'an ka poule de ne bɛ dimi quoi k'anw ma se ka Centrafrique gosi yan ka t'u gosi u ka so an ma se ka Comore gosi yan ka t'u gosi u ka so ka Madagascar gosi yan ka t'u gosi u ka so o tun ye kuru 12 ye fɔlɔ Ghana ta hali n'an ma se ka o gosi u ka so sa an k'o gosi yan han san b'a sɔrɔ an yɛrɛ fana tun bɛ États-Unis hali n'o y'a sɔrɔ Mali ni États-Unis tagali kɛlen don gɛlɛya ye bi ka sababuya kɛ visa ko ye nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na Falaye Keyita Keba Jalo ani ne yɛrɛ yaasa ka se ka kibaruyaw d'aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔw la. ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da bi sɔgɔmada in na an bɛ se k'a fɔ n yɛrɛ na Falaye ka kuma fɔ sa taji dɔ donna nka anw fanfɛ bolo fɛ yan an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi kunun ni bi tɛ kelen ye taji a selen don kɔni Falajɛ k'a daminɛ Tour d'Afrique la ka taa se Stade 26 mars ma an tɛ dan yen an ɲɛ sigara min kan o y'o ye dɛ k'a daminɛ 26 mars da la ka na bila Tour ne ɲɛma min ye ne t'o la o ye e ɲɛ ye ne ɲɛ m'o ye ne ɲɛ ye min ye o ye k'a daminɛ 26 mars da la ka na bila Tour d'Afrique la taji bɛ yen ni maa min b'a fɛ k'a sɔrɔ carburant n'o ye essence ni gasoil ye a bɛ yen ala barika la nin waati kɔni na a bɛ yen wa aran jɔlen tɛ yen fana minnu bɛ fan wɛrɛw fɛ a bɛ se ka na a kana na an ta ban dɔrɔn taji ko n b'an kan yen ko mun don yalama Mali jamana kɔnɔ taji mara yɔrɔ ko dɛsɛ don wa yalama labɛn de ma kɛ ɲɛmaaw fɛ wa yalama nin ko in mun ni mun bɛ a dugu ma ɲininkali minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'o kɛ bi o ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔw kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan n y'a sɔrɔ maakɔrɔw la hali n'a dana najɛ bugɔli ma o ye dɔ ye armée min ye faso ɲɛjɔyɔrɔba in ye a y'a se kɛ taji nali la a donni la a lakanani la wulikajɔ ni cɛsiri la fo ka bamancɔwalekɛbaw yɛrɛ fana dɛsɛ nin waati in na sabula an bɛɛ lajɛlen bɛ jamana kelen de kɔnɔ yan taji ta yɔrɔ wɛrɛ t'an si la an bɛɛ b'a ta jamana kelen de kɔnɔna na yan station kelenw na taji min filɛ nin ye a ko kuma cayara nin tile laban ninnu na
nga an bɛ se k'a fɔ n ko ala ni ce ka ala fo ka ala tanu sabula munna kabi a ko daminɛna fo kana se nin waati ma min ye gazuwali ye ale ma dɛsɛ o dɛsɛbaliya y'a to sotaramatigi durunintigi takisitigi olu bɛ ka boli ala hɛrɛ la nɔn tɛ n'olu fana tun ye dɔ fara u ka sɔngɔ kan o tun y'o kɛlen o sɔngɔ ye o tun tɛ jigin tuguni hali ni taji jiginna munna sabula misali caman bɛ maaw ɲɛkɔrɔ k'a sababuya kɛ nin ko in ye min ye taji ye k'a ko de bɛ cogo di dɛ gɛlɛya in an bɛ se k'a fɔ a bɛ se ka ban sabula taji yɛrɛ a bɛ sɔrɔ cogo di a bɛ bɔ min anw ka jamana maaw bɛ taa ta yɔrɔ jumɛn ka na n'a ye mun kɛlen don ka gɛlɛya don a ko dugumana na bi bi in na an bɛ se ka min fɔ o ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na nin waati in na min ye taji a bi yan a sɔrɔ cogo o fana dɔnnen don minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ taa taji ta gɛlɛya la fala ye a y'a f'u ye ko taji to o fɛn ye minnu bɛ ka dɔ fara a sɔngɔ kan a y'a f'u ye ko taji to o fɛn ye taji bɛ sɔrɔ cogo di jɛkulu de sigilen don diɲɛ kɔnɔ ka taji baarakɛlaw k'olu sigi diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen u bɛ fɛn dɔ de sigi a bɛ fɔ min ma ko structure de prix tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ kalo o kalo lajɛ de bɛ kɛ ka sɔngɔw k'olu sigi taji tayɔrɔ ka bɔ diɲɛ fantɔw fɛ ka se n'u ye pɔriw la o sɔngɔw olu bɛ fara ɲɔgɔn kan taji feerela minnu bɛ na ta ye olu fana ka ta sɔngɔw u ka douane wariw nin bɛɛ lajɛlen bɛ jate ka kɔn a baara bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka sɔrɔ k'a sigi ni structure in sigira a bɛ fɔ jamana ɲɛmaaw fɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ONAP maaw k'u ka dantigɛli kɛ kalo min banna ma taji feerelaw u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ na u sigi k'a fɔ ayiwa kalo min banna an ye taji feere nin sɔngɔ in na nka nin waati in na taji bɛ taa ta yɔrɔ min ka na se pɔriw la ka douane faraw fara a kan k'a ta sara fara a kan ka na n'a ye fo pɔmpu la a filɛ nin ye an bɛ se k'a feere joli tama kelen de bɛ fara a kan wa pɔpɔrɔ de bɛ fara a kan wa su de bɛ fara a kan wa dɔrɔmɛ kelen de bɛ fara a kan wa o bɛɛ lajɛlen bɛ dan tigɛ a bɛ sɔrɔ k'a fɔ maaw ɲɛna a ye don ni taji ye jɛkulu min sigilen don o la kɔlɔsili kunna o ye ONAP ye ale de kan k'a dɔn citerne joli bɛ don an ka jamana kɔnɔ joli bɛ bɔ min ye douanelakaw ye olu fana ka brigade maaw sen bɛ a la nka diɲɛ kɔnɔ taji sɔngɔba bɛ sigi siɲɛ kelen kalo o kalo yɛlɛmali tɛ se ka k'a la k'i to kalo kɔnɔna na k'a fɔ ko e bɛna gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma munna taji gasoil pétrole ni essence nin bɛɛ lajɛlen a sugubaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye minnu b'a dilan n'u b'a ta ka na n'a ye ka b'u ka jamanaw kɔnɔ ka se pɔri jamanaw la olu b'u ka sɔngɔw fɔ jateminɛ bɛ kɛ o kan o mana tɛmɛ ka bɔ yen pɔriw kɔnɔna na a ta saraw a nan saraw ka taa se a douane saraw ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔngɔ bɛ sigi sen kan ka sɔrɔ k'a fɔ ayiwa a ye taa feere nin da in na douanelakaw ka hakɛw jatele sirafɛnw jatele hali farankan min bɛ yen n'o kan ka sigi yaasa ka se ka se a juraw tɔgɔ la nin bɛɛ lajɛlen bɛ jateminɛ o de la taji sɔngɔ bɛ tila ka sigi nka munna k'an to kalo kɔnɔna na a bɛ fɔ anw ɲɛna ko taji sɔngɔ yɛlɛla yan dɔw de b'a fɛ ka u ta sɔrɔ munna kɔlɔsira nin waati laban in na taji min bɛ don mali kɔnɔ dɔw bɛ yen essence yɛrɛ t'olu bolo olu ye taji talaw ye o t'a ko la gɛlɛmanba ye sabula i n'a feere taji feerelaw ma nka min ye kojugu ye a ko la o ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa taji ta ni station b'u bolo nin waati laban in na a dɔw an kana bɛɛ gosi ni bere kelen u bɛ taa dɔ bila u ka station na ka taa tɔ jagomanfilaw ma k'u feere olu ma minnu bɛ kɛrɛfɛ feereliw kɛ minnu bɛ butelila feereliw kɛ minnu bɛ togodala feereliw kɛ wa sisan a kɛra sokɔnɔ feere yɛrɛ ye maaw ɲɛ dar'o fana ka bamakɔ kɔnɔna na yan o de la taji sɔngɔ bɛ taa se f'a sigiyɔrɔma 2 ma minnu b'a feere u b'a dɔn u bɛ ka min kɛ u bɛ ka tɔnɔ de ɲini jamana bɛ mun fɔ o tɛ foyi tɛ se olu ma nin bɛɛ lajɛlen ye mun ye lakɔlɔsibaliya min ye baara kɛcogo a kan ka sigi sen kan cogo min na o tɛ se ka kɛ o la sa olu kɔni bɛ tɔnɔ sɔrɔ fɛn o fɛn na u n'o ɲini malidenw bɛ nin ko in de kɔnɔna na sɔngɔ 2 sɔngɔ 3 400 500 dɔw yɛrɛ y'a feere 1000 an ka jamana kelen in kɔnɔ yan nka taji dasilen don u yɛrɛ bɛ tila k'a f'i ɲɛna na su fɛ na fitirida fɛ i den i ka na budɔn bila ka na nin waati in na an b'a feere nin waati in na an tɛ feereli kɛ lakɔlɔsili min kɛra o la o ye k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ kan ka wuli k'u jɔ kojugu o ye maa karamɔgɔ ye o kan k'a tobi an ka ɲɛmaaw u ka kimɛli kɛ nin ko in na u y'a yira sa ko maa o maa kɔni n'i bɛ taa bidɔn na ka taa sanni kɛ a ti feere e ma n'o ti feere olu ma sɔrɔdasi minnu fana bɛ taa san station kɔnɔna na a kana feere u fana ma o fana ka bidɔn kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu mana sigi ko ka baaraw kɛ u k'olu lakɔlɔsi
sasi taji a bɛ feereli min kɛ dɛnkɛrɛfɛnw ni fɛnw na olu bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ station lakodɔnnenw ni lakodɔnbaliw jamana ka fɛɛrɛ sigi olu la nka u k'u hakili to a la fana k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ station feere kɛrɛfɛ a kɛra u ka baara ye dɛ u ka baara don fala u bɛ balo a la n'i y'olu bɔ o la a y'u fana wele k'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ se k'u don donda min fɛ a k'o yira u la taji ti feere budɔn na mun bɛ se ka kɛ kiliniki kɛnyɛrɛye tigilama izini tigi olu bɛ taji ta cogo di a y'o fana fɛɛrɛw ɲini a k'o fɔ olu ye an ye mun lakɔlɔsi tajiba in nana to banmanciwale ni ɲɔgɔnwale kabaw yɛrɛ dɛsɛra bi fala ye a se foyi tɛ u ye moto min yarilen don bi a ka ca ni ba n'a si ye kabi an t'an tulo da a kuma kɔrɔ fo an ka dugulamaw y'a jaw ta k'a yira an na k'u bɛ k'u yɛrɛ ɲini o kɔrɔ ko ni jamana yɛrɛ y'i ɲɛsin taji feere in ma ka taji feere in sɛgɛsɛgɛ maa minnu b'a feere togodaw la maa minnu b'a feere bamanciwale kɛbaw ma k'olu ɲini k'o dɔn fala ye o bɛ dɔ bɔ an ka gɛlɛya la taji ko y'a to fana maa minnu bɛ balo feere ninnu ma maa minnu bɛ dumuni feere ma maa minnu b'u bisimila a caman kɔ bɔra fiɲɛ na nin ko in senfɛ fala ye taji sɔrɔbaliya y'a to bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ senna taama o t'u kisi hali moto kan taama yɛrɛ t'u kisi kuma tɛ senna taama ma sisan sa ɲininkali de bɛ kɛ jɔn de tun bɛ taji feere ninnu ma o kɔfɛ gouvernement kan ka fɛɛrɛ min sigi bi moto minnu bɛ ninnu bolo u bɛ bɔ min jɔnni bɛ motow feere moto bɛ don an ka jamana kɔnɔ cogo di a bɛ feere cogo di nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ nin ko in na sababu ye jamana ka wuli k'i jɔ hakili la gouverneur dɔ tun bɛ baɲangara a waati a ko ko moto tɛ feere o tun bɛna gouverneur ni a bɛna gɛlɛya sɔrɔ nka bi bɛɛ ɲɛ b'a la taji ko y'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ fɛn o fɛn kɛ an yɛrɛ sen b'a bɛɛ la an de b'a feere u ma an de b'a d'u ma an de bɛ jɛ ka baaraw kɛ wa an de b'a wariw fana minɛ mun de fɛɛrɛ bɛ se ka sigi o ko la bi sabula min ye togodala taji feerelaw ye o taji t'olu bolo tuguni fala ye taji tɛ sɔrɔ bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ kuma tɛ togoda ma o ye maa ninnu ka taa ni ka segiw dɔgɔya kosɛbɛ nka a b'a to hakili jagabɔ sira fɛ u ka dumuniko bɛ kɛ cogo di fana i k'o fana jateminɛ u ka minɛnw bɛ sɔrɔ jɔnniw bolo tile tusugu minnu b'u bolo ka yaala maramafɛn minnu bɛ u bolo nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu ni gouvernement kan ka baara kɛ a kan ka jateminɛ kɛ fɛnw donta kuma tɛ moto wala ye moto bɛ feere jamana in kɔnɔ dɛ moto min bɛ feere mali kɔnɔ ni kɔlɔsili ma k'a la a man ɲi bi taji ban y'a to an k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ sen b'a la cogo min an yɛrɛ kan ka an hakili to an yɛrɛ la cogo min fala an bɛ kelen fana fɔ an ka jamanadenw ye taji gɛlɛyara cogo o cogo a kana san ka taa aw ka so taji budɔn sigilen dɔrɔn jalan bɛ mɛnɛ a budɔn langolo a bɛ mɛnɛ kuma tɛ ni fɛn b'a kɔnɔ wa i y'a bila i ka so min kɔnɔ a bɛ sisi min bɔ o gazi o fana ye bana de ye n dun ɲɛ b'a la maa caman bɛ ka taa bila f'u ka soju de kɔnɔna na a kana jeni ye tiɲɛ ye nka a bɛ sisi min yɛrɛ bɔ o de bɛ bana lase i ka mɔgɔw ma i b'a jateminɛ fala ye ni pɛntiri kɛra yɔrɔ la f'aw ka tile damadɔni kɛ yan'aw ka don a kɔnɔ mun de b'a la n k'a bɛɛ ye taji de ye donc an ka hakili t'o la filanan ye mun ye bi tiɲɛ don armée ka tɛmɛli citerne tɛmɛli fɛn minnu bɛ kɛ a ka di an ka togodalamaw n'an ka dugulamaw ye u k'a ja tali dabila a jata in nafa kisɛ kelen a t'a la ni kɔlɔlɔ tɛ u bɔra anw fɛ yan aw b'a ci ka na Bamako bɛɛ lajɛlen ninnu bɛ bɔlɔlɔ kan ɲuman bɛ yen juguman bɛ yen kolon bɛ yen minnu fana sigilen don fala ye bɔlɔlɔ kan su ni tile olu bɛ tasuma da don u b'a mɛnɛ fɛn ni fitinin mana kɛ u b'a tɔ bɛɛ lajɛlen juguya u k'a dɔn u tɛ k'a kɛ maa la a bɛ k'a kɛ maliyɛnw yɛrɛ de la yan waleya minnu ma kɛ k'olu fɔ waleya minnu bɛ ko juguya k'olu fɔ ka ɲagarilabɔw kɛ ka lerubɔw kɛ i tɛ k'a kɛ jamanaden si maa la i bɛ k'a k'i yɛrɛ de ka mɔgɔ la yan i bɛ kɔ kan o i bɛ yan o i bɛ k'a kɛ yankaw de la wa an fana an k'an jija an ka togodaw la an ka sigidaw la armée ka fɛn fɛn bɛ yen an k'a ja tali dabila citerne tɛmɛli an k'an sen bɔ o la an ka se ka bɔ k'an jɔ k'u filɛ nka min ye jata ye an k'o bɔ a la k'o bila bɔlɔlɔ kan sabula maa minnu bɛ olu bɛ degun fala ye sabanan ye mun ye an yɛrɛ ka laɲini o ye jani ka laɲini ye jamana k'a hakili to chauffeur la jamana k'a hakili to chauffeur la jamana k'a hakili to chauffeur la maa minnu filɛ citerne boli la nin ye fala ye sara t'a dɔw ye dɛ
k'a sɔrɔ sara bɛ se ka sigi u tɔgɔ la k'a sara k'a d'u ma ka ɲɛ yɛrɛ o ye fɔlɔ ye u ka denbayaw olu bɛ degun min na bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn hakili bɛ bɛɛ la fo olu o mana tɛmɛ pɔmpisiw fana a caman ye gɛlɛya sɔrɔ dɔw y'u neni dɔw ye dɔw jogin an k'a ɲini ɲɛmaaw fɛ station n'a fara jamana ni taji banna u ka maaw bila mun bɛ taa lakanabaw mun bɛ taa yɔrɔ la kɔlɔsi maa dusuma dɔw bɛ fala ye an ye dɔw ye station kɔnɔ a ka mɛnɛw de ka di olu ye pɔmpisi b'a ka feereli la ale tɛna se ka lakana fana kɛ station tigiw dɔw kɔni ye anw ɲɔgɔnna kibaru ɲɔgɔnna ko tɛ dɛ ni e taara u bɛ dasi u ɲɛ ti fa e la anw ɲɔgɔnna y'u ye dɔw y'olu wele n'o ye an balima gorobaraw ye olu kɛlen ka dɔw ka lakana an yɛrɛ b'o fɔ an bɛ casaw fɔ yan u ka ɲɛmaa n yɛrɛ t'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛ dugu la Dawuda an b'u fo kosɛbɛ parce que u fana bɛ baaraba la yan fala ye u bɛ ka yɔrɔ caman lakana nka a ka ɲi jamana k'a lajɛ finitigi 1-2 o ka yɔrɔ dɔw la fana fala ye an ka mɔgɔw bɛ gitɔrɔn yɛrɛ tigɛ pewu tɛmɛsira yɛrɛ tɛ sɔrɔ taji ta in kɔni mana daminɛ wa a ye hakili an bɛ ɲinɛ pewu wa fɛn kelen bɛ yen n'an m'o bɔ an kunkolo la hali ni taji bɛ yen a tɛ kɛ yen sabula a bɛ mɔgɔw kunkolo de kɔnɔ don o don n ka moto fa taji la hali n kun bɛ baara kɛ n'a ye min ye kɔrɔlen ko ayi n ka taa n jɔ k'a fa dɔ b'e kun o ma ban e kɛlen don ka t'i jɔ mɔgɔw ɲɛ min yɛrɛ b'e kun o bɛ se k'e ka ci bɛɛ ɲɛnabɔ fo dɔgɔkun 1 kɔnɔna na mɛ n'a bɛ e yɛrɛ kunkolo kɔnɔ o kɔni fura foyi t'o la a bɛ maa minnu kunkolo kɔnɔ ko taji tɛ yen fura foyi t'o la wa olu tɛ se k'a faamuya ko taji bɛ yen donc sɔgɔmada in na nin ye an ka kado ye kado min fɔlɔ n bɛ segin a kan taji min bɛ don an ka jamana kɔnɔ u k'a la kɔlɔsi a bɛ taa min jɔnni bɛ jɔnni feere jɔnni bɛ taa ni jɔnni yɔrɔ jumɛn moto ko min b'an ka jamana kɔnɔ u ka moto la kɔlɔsi moto bɛ don min moto bɛ bɔ min moto bɛ feere cogo di togodala sansi feere yɔrɔw kare kɔnɔ sansi feere yɔrɔw sanni feere yɔrɔ minnu bɛ yen ni papiye t'u la fala ye u k'olu fana la kɔlɔsi sisan dɔ kɛra an sɛgɛnna dɛ taji tɛ ban a tɛ sɔrɔ a bɛ maaw bolo duw kɔnɔ a b'u bolo forow kɔnɔ a b'u bolo u ka yɔrɔw la mɔbili jɔlenw n'o ye garasi mɔbili kolon tiɲɛnenw ye taji kɛlen don olu kɔnɔ a ko ka gɛlɛ dɛ gouvernement ka hakili to o la n bɛ segin a kan chauffeur citerne chauffeur mali chauffeur u k'u hakili t'u la fala ye bi bɛɛ ɲinɛnen n'u kɔ pɔmpisiw fana ka lakana u k'o fana jateminɛ tiɲɛ don station ye privéw ye nka jamana k'a fana ka hakili to a la kuma tɛ minnu bɛ gitɔrɔnda la n'a bɛ sira tigɛ u k'olu fana jateminɛ anw fana jamanadenw fɛn bɛɛ tɛ fɔta ye fɛn bɛɛ tɛ yirata ye nisɔndiya kɛra cogo cogo ko ɲɛna cogo cogo a dɔw bɛ yen an k'o olu to an bolo n'u sera dugubaw kɔnɔ k'a kan ka jigin ye a fɔra a banna nka u bɛ yan fɛ u natɔ don yan u masurunnana yan u k'o bɔ a la fala ye sɔgɔmada in na n bɛ sɔrɔdasiw fo u ka wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na vraiment an bɛ armée fo an ka cɛ n'o ye ne ka petipetini ye Modibo Kone an b'a fo a n'a ka maaw général de corps d'armée n'a ka baarakɛlaw fala ye u bɛ baara min na bi a barika ka bon Modibo Kone n'a ka mɔgɔw u bɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ u bɛ ka kibaruya minnu di u bɛ ka baara min kɛ bi u bɛ ka sɔgɔbɛ minnu kɛ u bɛ ka lakɔlɔsili min kɛ nin ko in na bi fala ye a dɔw tɛ se ka da maaw tulo kan nin ye kɛnɛ ye an k'a fɔ a ye ko a ni ce a k'a cɛsiri a k'a jija ni ne ɲinina service de renseignement mɔgɔw fɛ baara min bɛ jamana nafa maaw b'a ye u b'a dɔn min bɛ ka kɛ yɔrɔ caman bɛ fala ye mɔgɔw ɲɛna ko u tɛ ka lakɔlɔsili bɛ fan bɛɛ fɛ nka da de t'olu fɛ ka kuma sécurité d'État mɔgɔw olu da tɛ se ka kuma nka u bɛ baara min na an k'a dɔn k'a fɔ ko a baara ka bon sabula a fana bɛ nafa ɲɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kibaruya tɔw kɔnɔna na. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don
Bamako, Sekou San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma, Kenyeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw aw bɛ Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye a n'a ka cɛdenw k'a daminɛ nin kalo in tile 8 na Menakakaw fɛ Inaraban Bamansuwɛli ɲɔgɔnwale kɛbaa maa caman u y'olu bɔnɛ u ni na ɲɛmaw min ye Bubakar Demogi ye ale min yɛrɛ kun ye maa caman fa ka se wulikajɔ caman na ka taa an juguya la n'a tun bɛ État islamique maaw ka bolo kan a n'a nɔfɛmaw Ismaël Ahmed Ould Shoaib o n'a balimakɛ u bɛɛ lajɛlen tora wulikajɔw senfɛ min ye kibaruya sanumanw dili AES cɛdenw Mali Burkina Niger olu ka wulikajɔ o y'a to nin waleya in sera ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka ale marabolo kɔnɔna na Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kelen fana hukumu kɔnɔna na min ye AES cɛdenw ye u ye baaraba mun kɛ o ye sa halisa Bamansuwɛli ɲɔgɔnwale kɛbaa minnu bɛ Ɲoro masuruna na Kayi fanfɛla la olu fana caman dasi nka ye Falaye a nana kɛ sa e ko gosili ma to otage dɔw y'u yɛrɛ sɔrɔ de e bɛ maa min bolo o y'a yɛrɛ ɲini i tɛ t'i ka so an bɛ armée fo a ka baara kɛcogo ɲuman na Mali kunnafonidi gafe soba n'o ye Lesor ye Falaye dɔgɔkun tɛmɛnen u tun ye nkamu da ko ni Ala sɔnna a ma k'olu na baarabila kɛ bi n'o ye nin kalo in tile 13 ye k'a bɔra a ma han ko sigikafɔ kɛra u ni u ka ɲɛmayaso bɛ kuma na État syndicat secrétaire général dɔn Basaro Aidara Basaro de bɛ yen Basaro an b'a fo nka Falaye dɔɔnin ko ale bɛ Basaro bolo dɛ a bɛ judo kɛ a b'a fɔ ne ma grave ko ayiwa e kɔni e ye kɔrɔ grand frère ye kɔrɔ petit frère ye sa dɛ an ka fɔta tɛ se ka ca n'i ta ye an b'a fana fo a yɛrɛ delila ka na yan an ka studio kɔnɔ yan Falaye ko lamɛrikɛnw olu ko n'an bɛ t'olu fɛ yen k'olu ka wari 1000 ani 2000 miliyɔn 3 ni miliyɔn 6 k'anw k'o sara ko ka taa olu fɛ yen wa k'u ye fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan fɛn fɛn tɔgɔ ye ko maliden k'o na taa o sira fɛ sɛbɛn in an ka minisiri n'o ye Ablaye Diop ye a ko a ye nin waleya in ye wa a y'a faamu a kamana guwana sabula mun na Diop ko anw ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya bɛ yen o fana kɔfɛ fana bɛnkan dɔ bɛ yen o sigira sen kan avril kalo tile 14 san 2002 san n'o b'a to anw bɛ se ka visa sɔrɔ ka don u fɛ yen doncogo caman o tun bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ ko suma ko dugumajɛ olu ɲɛ bɛ mun na Amérique jamana a sina ka bɔ ni nin sɛbɛn ye ten ka nin fili bɔlɔlɔsiraw fɛ ka Mali yɛrɛ ta tɔgɔ ma koyi ani malidenw k'u bɛ diɲɛ fan o fan han Falaye k'u k'a labɛn k'a bila u kunna ka bɔ n'u bɛ taa États-Unis kɔni visa fɔlɔ n'o ye B1 ni BD a musakaw k'olu danganamaya Diop ko u ye États-Unis faamu nka u filɛ ka nin min kɛ nin ye ko Mali fana b'a ɲɔgɔnna sigi u ka dugudenw na n'u bɛna na anw fɛ yan ko nka k'an ka daw yɛlɛlen yaasa kuma ɲɔgɔnya u bɛ se ka kɛ cogo min na sabula min ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ taa ni ka segin baara min bɛ kɛ n'a fɔ ma immigration ko olu ni États-Unis b'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bonya ni karama kɔnɔna na ko nka ko nin waati in na Diop ko nin ko kɔni a ma nin faamu nka ni Ala sɔnna a ma min ye lamɛrikɛn den fɛn fɛn bɛna na don yan u fana ka anw fana ka CFA miliyɔn 3 labɛn ani miliyɔn 6 ka kɛɲɛ n'u doncogo n'u nacogo n'u ka kow kɛcogo ye wa Falaye a bɛ se hali u ka lasigidenw ma han ni maa de bɛna sa komi olu yɛrɛ ko u ma maabɔ maa la an fana ka maaw fana ko k'u ma maabɔ maa la peut-être u na sigi ka kuma sabula ni bɛnkan kɔrɔ bɛ yen u na o ko lajɛ Saheli jamanaw ko yalama k'u bɛna na sira kura yira maaw la ni wari ye wa n'o ye farafinna tɔgɔlawale ye wa Falaye ko ba de bɛ labɛn na
ɲɔgɔn ye belebeleba o labɛn de bɛ ka kɛ min ye desanburu kalo nata in ye bamakɔ kɔnɔ yan AES ɲaamɛ tɛmɛlen kɔfɛ san 2024 n'o kɛra juillet kalo ye bamakɔ ta o bɛna kɛ kimɛli o ɲɔgɔn ye kimɛli senfɛ Asimi ye baara fɛn fɛn kɛ a san kelen kɔnɔna fala ye a n'a o bɛɛ lajɛlen dantigɛ maaw ka se ka o faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya la banki o dayɛlɛli wolomasiri tabaw ka baara jamanadenw ka basigi passeport ko visa ko ka taa se min ye AES yɛrɛ bugunatigɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ma ka taa se jɔnjɔnw ma fɛn o fɛn ni Asimi y'a sigi sen kan AES tɔgɔla fala ye a bɛɛ bɛna kimɛ nka maaw sigilen don ka min kɔnɔ ko yalama banki min bɛna dayɛlɛ k'a bɛ dayɛlɛ n'u yɛrɛ ka wari wa Abdramani Chani ale ye munumunu salo kɛ kɔsɛbɛ na ka taa nin ɲɛfɔ nka dɔgɔkun tɛmɛnen nin kalo in tile 7 wɔlɔfɔw fɛ yen Usmanu Sonko ale ko min ye farafina an fanfɛ jamana bɛ ka wari min dun n'o ye CFA ye ko Mali ni Burkina Niger k'u kana u sigi k'u bolo fila da u sen kan ko ka to CFA kɔnɔ koyi k'u ka wuli ka jɔ kɛ ka yɛlɛmaw boloda ko sabula CEDEAO ale bɛ sulu sala la min ye AES jamanaw ye Usmanu Sonko kɔni y'a ɲini u fɛ ko hali n'ala ma jangɛ fala ye ni CEDEAO tora tan ka Usmanu kow ye ko olu bɛ sɔn ka fara AES ka wari dilanni na han Usmanu Sonko ko CEDEAO bɛ ka taa n'a ko ye cogo min u bɛ ka baara kɛ cogo min sigana yɛrɛ bɛ ka don maa la ko k'a sɔrɔ AES sera yɔrɔ min na sisan fala ye ko maa kɔni tɛna fɔ k'i bɛna i ka banque d'investissement dayɛlɛ ani yiriwali banki ko k'i sigi ni wari musaka kɔni ye k'i bɛ baara kɛ o la ko la sa ko min ye AES ka musaka wari ye n'o nana sigi sen kan k'a bɛna yɛlɛmaba don an fanfɛ jamanaw la sabula u yɛrɛ ka sɔrɔ ko u ka yiriwali ko min y'u ka baara ko n'u ka fɛn o fɛn sa u bɛna bɔ jɔnya juru la pewu sabula wari minnu bɛ tɛmɛ faransi banki fɛ o tɔnɔw na bi u yɛrɛ ka hakɛ kɔnɔna na ko ka tɛmɛ o fana kan jamana 3 mana fara ɲɔgɔn kan fala ye maa 80,000 o de bɛ jamana in kɔnɔna na olu ka taa ni ka segin u ka sɔrɔ kɛcogo n'u ka baara kɛcogo ko a bɛ se ka o fana yɛlɛma ko kuma tɛ nin waati na a yɛrɛ ka fɔ ko cɛncɛn fo ka jamanaw u ka sɔrɔ olu faralen ɲɔgɔn kan 100 sara la a taara yɛrɛ sɔrɔ 20 na 20 min bi n'o bɛ taa bi faransi ale da kɔnɔ ngulagi ani maati ja la ni ninnu ko k'u bɛ baara kɛ u kan ka fɛn fɛn sigi sen kan musaka bɛ taa tɛmɛ faransikaw de fɛ yen k'a kɛ yɛlɛma ka sɔrɔ ka taa n'a ye ko nka n'u sera k'u yɛrɛ ka wari sigi fala ye u ka kuranko u ka jiko u ka kalanko u ka sirabako fɛn o fɛn bɛ yen n'o o ye yiriwali ye u bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye dugudenw ye k'olu caman jɛlen don ni wari kura in sigili ye koyi 100 sarada la a bɛ se ka se maa 70 fo 80 ma minnu ko bi ni ɲininkali kɛr'u la ko wari kura in ko k'a sigi danfara ka don sa jɔnya waleyaw ni ɲɔgɔn cɛ nka fala ye a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye CEDEAO ye ale fana bɛ ka wari dɔ labɛn k'o tɔgɔ ye ko ECO o de la sa Usmanu Sonko ko teliya n'o ko sera ka sigi sen kan k'o bɛ sɔn kɛ nka AES jamanaw ko o wari in fana faransi kasa b'o fɛ koyi sabula wulikajɔ n'o fɛn fɛn mana na kɛ min ye jamana dɔw ye olu jamanakuntigi b'u sen na o ko kan o de la sa Senegal Guinée Togo ka fara AES jamanaw kan ko n'an m'an farati ni ninnu kɔni y'u ka wari sigi ko ninnu jamanaw k'u bɛ sɔn ka far'u kan sabula u y'a ye k'a fɔ tɔnɔ min bɛ a la nka ni CEDEAO tora senna ta k'a to sulu sala la yɛlɛmali minnu bɛ k'olu boloda u m'olu kɛ laɲini minnu kɛr'u fɛ u ma sɔn olu ma min ye AES ye ko a na kɛ farafina an fanfɛ bolo ale kɔni yiriwali baara ye sabula farafina den bɛɛ lajɛlen sigilen don ka nin musaka ko in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka desanburu kalo kɔnɔ ko wa ko a bɛna na ni nafaba ye nafa min b'a to hali u ka jamana kɔnɔ sɔrɔw la sa a bɛ bɔ 2 la ka taa se 3 ma 100 kan k'o dun ye koba de ye wa min ye wari kura min natɔ filɛ nin ye a basigi o de baara da ka bon n'a bɛɛ lajɛlen fala ye kɔlɔsilikɛbaa dɔw ko hali an filɛ kɛlɛ min na nin ye ni wari kura sigira terroriste bɛ wari bɔ min wari min b'u bolo sakwasi kɔnɔ tan a bɛ bɔ min nka ko fɛɛrɛ ni dabaliw ka tigɛ n'a ma ɲɛ ko wari kura bɛ sigi a baaraw ka se ka labɛn an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kibaruya tɔw ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye
Amada o made sama mone be do fara o de kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron o be se ka yelema aka sama mone compte la ka sani were ke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi o ye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi o de kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi Triangle di bala fo no e bala ni to kala nyene jame kun sigira Sikaso ka fe bara kun cera sibiri temene tako konontona yi tile saba bara ko fe sa kenedugu konnana a yera ka fo ko kun cella sa mi Salia Male ni ale ministre Mahmoud Afeka chef de cabinet ye a nyamaya tume ale bolo ani Sikaso gouverneur mi nye Sikaso marabolo maw dugutigu ni kintigu kata se sora sinyama mo bela jele tume nyogo nje kun celli kenega Vamara Berté ale fana tume Sikaso ka fe Sigasokaw ka balanjɛkulu groupe d'Ambere jɔyɔrɔ gale sɔrɔ ka jɔnjɔnba kɔrɔta Festival International Triangle de Balafon a tagu kɔnɔntɔnna in na jalatigɛbagaw ni o ye membre de jury ye olu ka baara ni sɛgɛsɛgɛli caman kɔfɛ olu de ye nin sugantili kɛ u ye jaabi laban bɔ k'a di maaw ma nisɔndiya belebeleba de tun ye Sigaso Bala groupe d'Ambe maaw ta ye u kɛlen ka jɔnjɔnba kɔrɔta jɔyɔrɔ filanan Burukina kulu bɔlɔngada maaw ye o kɔrɔta ni ka jɔyɔrɔ sabanan di groupe jeli ka bɔ Laginɛkaw bara jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ko prix spécial ASI o dira Niger ma olu mu kun ye jamana welelen ye no an nisɔndiyala kojugu n'an k'an b'a fɔ an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na an bɛ foli belebeleba ta k'a da an ka Mali faamaw ma an b'o fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ u bɛ cɛsiri min na Ala ka dɔ fara a kan an yɛrɛ fɛnɛ bɛ baara min na an b'a la deli halisa cɛsiri min b'an na an ka se ka dɔ fara o kan o ye cɛsiri le ye ne kɔni bolo ne yɛrɛ bolo o ye cɛsiri ye. Oui, an y'o de fɔ an natuma an ko an ma na kubuta yɔrɔ dɔrɔn na an nana pour que an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko africain bɛɛ ye kelen africain bɛɛ ye an bɛɛ bi kɛlɛ kelen de la donc an nakun ye o ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka se concours kɛw ma donc an nani nin an bɛ fɛ k'a fɔ africain ye africain ka la u ka culture la voilà an ka dɔn ko seko kɔrɔlen ko o le ye anw ye an b'an yɛrɛ dɔn o le la an nani bɛ o yɛrɛ de la. bi kɛra ne bolo lomba le di quoi alhamdulilayi rabbil alamina alhamdulilayi n sewara le bi ma la o ɲɛ mɛ fɔ la quoi je suis très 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 ravie aujourd'hui je suis très très contente aujourd'hui vraiment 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 ko barika Mali ye ko barika Afrique ye ko barika Laginɛ ye vraiment ko barika Sikaso ye ko barika festival Triangle du Balafon bala ɲɛnajɛ belebeleba in kuncɛli kɔnɔna la ɲɛmaa minnu tun bɛ yan nɔ o bɛɛ lajɛlen y'u ka sewa yira ko tile saba in kɔnɔ bɛɛ y'i cɛsiri fara ɲɔgɔn kan bɛn ni taamasiyɛn yaasa ka kɛnɛ in kɛ kɛnɛ dumanba ye baara kuncɛliw ɲɛmaaya tun bɛ an ka jamana seko ni dɔnko ministre chef de cabinet bolo ministre tɔgɔ la ka fara Sikaso marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kan. ni tile saba in kɔnɔ an farala ɲɔgɔn kan ani Bamakɔkaw ani an balima Burkinakaw an balima Nigerkaw an balima Guinéenw kana fara ɲɔgɔn kan kana festival Triangle International du Balafon min tun sɔnsɔrila n'o de fɔ n bɛ Sikasokaw ka foli lase k'an bɛɛ ka foli lase an ka président ma min sɔnna ka segin ni triangle in ye ka tugu a kun sɔnsɔrila ka foli lase Sikasoka bɛɛ lajɛlen ma an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la layidu min taara layidu tiɲɛna délégation fɛn o fɛn nana u ka jamana tɔgɔ la ka bɔ Niger
ka bɔ Burkina ka bɔ La Guinée ka bɔ Mali la bɛɛ ka foli bɛ yan ministre de l'artisanat, de la culture, de l'industrie hôtelière et du tourisme n'o ye Mamou Daffé n'o bɛ Seko ni Dɔnko kunna a ko k'a ka foli lase bɛɛ ma ko bɛɛ ni faso baara. An b'a yira la k'a fɔ bala ɲɛnajɛ kulonba in na jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ni olu donna ɲɔgɔndan kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ye donbolo sɔrɔ jɔyɔrɔ gale groupe danbe maaw ye sefa wari $1,500,000 ta burkina bew jɔyɔrɔ filanan olu ta kɛra $1,000,000 Guinée Conakry jɔyɔrɔ sabanan maaw olu ye $150,000 ta groupe danbe maaw ka sɔrɔ ka jamakulu sabakɔrɔ ɲɛnajɛ ka nisɔndiya n'u ka balansen duman n'u dɔnsen dumanw ye. Ayiwa Sikaso an b'u fo baara ale kɛcogo ɲuman na fala an bɛ taa Arabi Saoudite ayiwa Arabi Saoudite kaw ko ɲina ko ni décembre kalo tile 31 kɛra k'a sɔrɔ maa ma i ka labɛnw kɛ i tɛ se ka taa hiji la fala ye kunna sini ko fana u ye bataki ci an ka maison de haji maaw ma ko bana 6 bɛ yen n'o bɛ maa min na ko olu fana tɛ se ka taa u fɛ yen Ibrahim Jawara ale min sɔrɔ kɔ kan an ka jɛka o lamɛn. An balima asilamɛw Saudiya jamana ka minisiriso min sigilen bɛ hiji ani emuwa kama a k'a dɔn k'a fɔ communiqué ba u y'a bɔ k'a ci ka taa diɲɛ jamana bɛɛ ma jamana o jamana bɛ yen k'a fɔ n'i bɛ mɔgɔ bila ka taa hiji la u ye communiqué in ci a bɛɛ ma Mali sen b'o la maison di haji n'a ɲɛmɔgɔba ye Dr Abdul Fatah Sise ye a k'a dɔn k'a fɔ communiqué in sera ma ka bɔ yen nɔ Saudiya jamana ka minisiriso min sigilen bɛ hiji ani emuwa kama k'a b'a ɲini diɲɛ jamana bɛɛ fɛ a bɛna bana minnu fɔ tantɔ dugu ma n'o bana yera mɔgɔ min na an balimaw a k'a dɔn k'a fɔ hiji nata k'o tigi tɛna se ka hiji dɛ n'o ye 2026 hiji ye k'o tigi sen bɛ bɔ hiji la an balimaw o kuma an k'a lamɛn a fɔlɔfɔlɔ ni maa min bɛ yen k'a fɔ k'a tigi kɔnɔnaminɛn dɔ man kɛnɛ maa minnu bɛ yen n'u kɔnɔnaminɛn dɔ man kɛnɛ ayiwa an bɛna o ɲɛfɔ o ye jumɛn de ye o kɔnɔnabana ninnu filɛ nin ye maa min bɛ yen ni ɛrɛn dimi b'a la n'a ɛrɛn bɛ k'a dimi ɛrɛnko problème bɛ mɔgɔ mɔgɔ la f'a tigi bɛ taa dialyse kɛ dialyse ye fɛn min ye o dɔnnen don ani maa min bɛ yen dusukunbana n'o ye kɛridimi ye a b'a tigi la nka kɛridimi sera niveau la a tigi tɛ se ka mouvement foyi kɛ n'a ma sɛgɛn n'a y'i lamaga dɔɔni i b'a ye a tigi bɛ sɛgɛn fɛn min ye effort physique ye a tɛ se k'o kɛ ka da kɛridimi kan o tɛmɛnen kɔfɛ ani fogofogobanaw n'o ye puma ye maa minnu bɛ yen k'a fɔ fogofogobana b'u la waati bɛɛ a tigi mago bɛ se oxygène ma walima hali ni waati bɛɛ yɛrɛ tɛ kuma o kuma fo ka oxygène k'a tigi la cogoya min na a ka bana ka calmer ani fana biyɛndimi ala ye maa min na jarabi ni biyɛndimi ye fo biyɛndimi kɛra sababu ye ka jouer a tigi kan an balimaw o biyɛndimi y'a to hali a tigi ka mouvement ka gɛlɛn n'i y'a ye dɔrɔn k'a fɔ biyɛndimi taamasiyɛnw bɛ y'a tigi la o y'a fɔlɔ ye filanan maa minnu bɛ yen k'a fɔ ni fasabana b'u la u ka fasadimi a ka jugu hali u ka mouvement u ka taa ni ka segin o bɛɛ ka gɛlɛn ani maa minnu bɛ yen k'a fɔ ni hakililabanaw b'u la u ka hakililabana ka jugu fo waati dɔw la u bɛ se ka bɔ adamadenya ɲuman kɔnɔ fila a sabanan mɔgɔkɔrɔbaw minnu si avancera kosɛbɛ mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yen nɔ n'u ka mɔgɔkɔrɔbaya a fanga bonyana fo ka taa jouer hakili kan dɔɔni saba a naani na muso kɔnɔma minnu bɛ yen nɔ n'u jiginni tɔ ye kalo 3 ye walima muso kɔnɔma min bɛ yen nɔ kabini a garijigɛla bana y'a daminɛ ale ka kɔnɔmaya ni bana bɛ taa ɲɔgɔn fɛ hali n'a y'a sɔrɔ kɔnɔ ye kalo 1 de nka n'a ni bana bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ fo dɔgɔtɔrɔw k'a tigi suit olu fana sen tɛ 2026 hiji la naani a duurunan bana minnu bɛ yen k'a fɔ n'a bɛ yɛlɛma ka bɔ mɔgɔ dɔ la ka taa mɔgɔ dɔ la o mana kɛ bana sugu o sugu ye ni bana in kɔni bɛ yen k'a fɔ i mana gɛrɛ mɔgɔw la a bɛ se ka yɛlɛma mɔgɔw fɛ jama b'a la i n'a fɔ fogofogobanaw ani fièvre-banaw fo bɛ taa kɛ sababu ye a tigi bɛ joli bɔ n'an ko ma tubabukan na fièvre hémorragique o ye duurunan ye a wɔɔrɔnan a n'a laban o ye ala ye maa minnu lajarabi ni kansɛri ye n'an ko ma k'a fɔ ko bon bamanankan na o banabaatɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ taa ka taa chimio kɛ
n'an ko ma k'a fɔ ko chimiothérapie o ye fɛn min ye o dɔnnen don walima cancer bɛ maa minnu na n'o o ye bon ye n'u mago bɛ traitement baw la waati bɛɛ f'u ni dɔgɔtɔrɔ ka to ɲɔgɔn fɛ u ka fɔw caman d'u ma u k'u occuper u la kosɛbɛ an balimaw o t'a bannen ye koyi saudiya jamana k'u b'a ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ jamana bɛɛ n'i b'i ka mɔgɔ bila ka taa hiji la ko fɛn fila bɛ yen nɔ u b'o ɲini diɲɛ jamana bɛɛ fɛ maa o maa de bɛ yen k'a fɔ n'i b'i ka maa bila ka taa hiji la o fɛn fila in ayiwa k'i k'i jija dɛ i k'o bɔ a sira fɛ dɛ an balimaw n'i m'o bɔ a sira fɛ ko a man ɲi dɛ o fɛn fila ye jumɛn ye a fɔlɔfɔlɔ ko n'aw ye maa o maa tɔgɔ sɛbɛn hiji la aw ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a la papiye ka sɔrɔ papiye min b'a yira k'a fɔ u ye bana min fɔ tantɔ o kelen pe t'a tigi la ko o papiye in de bɛ dilan ka visa bɔ ni o ye n'o papiye tɛ maa o maa bolo visa a tɛ di o tigi ma an balimaw a filanan an balimaw o bɛ kɛ saudiya jamana kan hiji waati saudiya faamaw u bɛna maaw de wuli ka taa jamana bɛɛ ka hôtel la agence bɛɛ la ka taa contrôle kɛ i ye papiye min dilan k'a fɔ ko ni bana tɛ hijiden na u bɛ taa ka taa sɛgɛsɛgɛ an balimaw n'a y'a sɔrɔ i ye kuma min fɔ aw ka jamana kɔnɔ n'o ye tiɲɛ ye bana nin tɛ hijidenw na an balimaw ayiwa min ka gɛlɛn n'a bɛɛ sa n'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ saudiya jamana kan k'a sɔrɔ u ye bana min fɔ o yera hijiden kelen na an balima silamɛw o man ɲi dɛ k'u bɛna ɲangili bere ta dɛ k'o bin o jamana kan ala k'an kisi o ma saudiya jamana a ye nin ci diɲɛ bɛɛ de ma diɲɛ bɛɛ k'i jija nin sariyaba in ka se k'a labato ayiwa an bɛ dugawu don kɛ a faamuyako ɲuman ala k'a di an ma an bɛ dugawu kɛ yarabi banabaatɔw ala ka kɛnɛya d'u bɛɛ ma aw ni ce aw ni baraji aw balimakɛ filɛ ibrahim jawara assalamu alaikum ayiwa Falaye o ye dɔ faralen ye hiji taga kan ka fɔ a musaka ko kɔ a ye dɔ bɔ jama la tuguni dɛ parce que ala an yɛrɛ ka gouvernement ka commission mɔgɔ dɔw cɛkɔrɔba dɔw b'a la olu taatɔ nin condition in na a ka gɛlɛ dɛ a ka gɛlɛ donc u tun k'a fɔ dɔrɔn ko funanŋɛninw de bɛ taa hiji la nin fɛn fɛn fɔra nin bɛɛ ye mɔgɔkɔrɔba bana de ye o si yɛrɛ mana se yɔrɔ la bana bɛ n'a yɛrɛ ma de o an bɛ dugawu kɛ ala k'a ko timako ɲuman jira an na farikolo ɲɛnajɛ min ye kununko bamakɔ yan coupe du monde 2006 min kan ka taa kɛ kanadakaw ni états-unis ni mɛkisikaw fɛ yen 2026 min kan ka taa kɛ mɛkisiki ni kanada ni états-unis Falaye an kun bɔra la a mɛnna o groupe I kɔnɔna na mali an kɔni ye fuguri bɔ dabada la kunun min ye match min ye sa an bɛ se ka fɔ ko amical don min ye bɔko 10 in na sa an ye se sɔrɔ 4-1 ani Madagascar ka bariyaw de tun bɛ ɲɔgɔn na a ka fisa kosɛbɛ min ye denmisɛnninw ka tagali la coupe d'Afrique nata in na o min kan ka daminɛ décembre kalo tile 21 ka taa kun fori janvier kalo tile 18 an ka celu dasubaw kununko Lansana Sinayogo kabini sanga 10 na sanga 64 fana na ale tilara ka na celu wɛrɛ don Falaye nka yan'o cɛ Nene Dorgeles ale y'a don 39 la Gawusu Kiyasu jara 90 na min ye mɔnɔbɔ tun bɛ senna tuma min ale nana ka na an ka 4nan don nin b'a jira sa k'a fɔ kɔni min ye an ka denmisɛnw ye olu kɔni sen tɛna ye tulo in na sabula Gana ale ye se sɔrɔ a yɛrɛ fɛ yen ale ni Kɔmɔri tun tɛ ɲɔgɔn na o banna 1-2 Gana ka kuru kɛra 25 ye sisan anw ta o ye 18 ye an ye minnu dasi Madagascar olu ta ye 19 ye Falaye ko jamana minnu bɛ yen n'olu kɛra filanan ɲɛnamaw ye olu 4 kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye FIFA mɔgɔw CAF mɔgɔw u y'a jira sa ko balontan in ko a bɛ taa kɛ Marokukaw fɛ yen novembre kalo tile 13 ka taa bila tile 16 la min ye FIFA yɛrɛ ye CAF ye ale sɛbɛn bɔ k'o di k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa équipe 4 olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ u b'a fɔ cogo min na sa ko formule demi finale sa kɛ n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ la min mana taa finale la kelen bɛ ta o la o fana bɛ taa fara jamana wɛrɛw ta kan octobre kalo yanni mars kalo kɔnɔna na u bɛ taa fara olu ta kan sa o fana bɛ kɛ jɛkulu wɛrɛw ye tuguni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa farafinna olu ka kelen bɛ taa Afrique Asie ta bɛ taa min ye Amérique taw ni tugun jamana wɛrɛw taw continent bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ kelen bɛ taa olu fana bɛ tila ka taa baraji belebeleba wɛrɛ kɛ tuguni jɔyɔrɔ kelen ɲinini de don ko Falaye i ye baraji compliqué cogoya ça veut dire i bɛ baraji ta i yɛrɛ fɛ ka tila ka taa baraji international fana tan tuguni donc an bɛ dugawu kɛ sa
ala ka o bɛɛ lajɛlen waati yira an na nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya min dira aw ma e yɛrɛ fɛ ani ne an b'a fɔ sa ko ni ala sɔnna a ma min ye balontan in tɔ ye sa a ko kɔni a birisa ɲaminen don yanni an ka segin ka na kɔkan kibaruyaw olu la. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ kɔkan kibaruyaw la bana min bɛ n'u b'a fɔ ma ko fièvre Vallée du Rift ko ale kɔni yera nin waati na Senegalikaw fɛ yen maa 140 bana in yera olu la min ye 18 o fatura a daminɛ ani sisan cɛ a yera sa k'a fɔ ko min ye kimɛli mun kɛra ka bɛn ni nin kalo tile 9 ye n'o ye alamisa tɛmɛnenw ye Senegalikaw ka minisiri bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale kɔni ye dantigɛli kɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen polisilakaw olu kɔni ye gaz lacrymogène kɛ maaw negela ye wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min ni maaw kun y'a yira sa k'a fɔ ko kalata min bɛ n'o kan ka kɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nin kalo in tile 25 maa minnu bɛ yen n'olu ka cɛbaw bɔra a la sa ko u ma jɛn n'o ye polisiw ye fa bɛɛ lajɛlen kɛ gaz ye ka tila ka boli ka don maaw nɔfɛ so kɔnɔnaw la fala ye maa 200 ɲɔgɔnna k'o de minɛna ko sabula min ye taama in ye a kun fɔra jamana ɲɛmaw fɛ ko a bɔra dɔgɔkɔrɔ ko a man ka kɛ a bɛ fɔ ma ko a interdira Cameroun ni kalata kɛra kunungo min ye cɛkɔrɔba ye san 92 ale taara ka taa ka kalata kɛ jamana kɔnɔna na sa maa 8,2 o de kan ka ye kalata in na kalata kɔni kɛra kunungo nka fala ye a kuncɛ waati bɛ ka se tuma min cɛbɔ 12 bɛ ɲɔgɔn na olu dɔw ka dugu la mankan wulila yen han ko sabula min ye jatew tun bɛ ka kɛ cogo min o ma bɛn olu ma olu kɔni yɔrɔ filenkolonci k'a dakolonci Madagascar k'an bɛ ka taa fanga jaso la wa an bɛ ka taa mun na min ye u ka jamanakuntigi ye ale kɔni y'a yira sa halisa ko ale ye jamanakuntigi ye koyi ko sabula ko min ye maa minnu bɛ ka fanga jaso kɛ nin ye k'ale tɛ se k'u to yen k'u bɛ ka sariya sɔsɔ kɛ wa u bɛ ka min ye démocratie jamanaw ko yalama dugudenw olu fanba kɔni ni sɔrɔdasiw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sɔrɔdasilakaw kɔni yɛrɛ taara télévision soba la ka to ka laseli kɛ min ye jamana jɔyɔrɔw ye ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni banna nin waati in na a ko kɔni sama bɛ yen halisa tile kɔnɔna na min mana bɔ a la an n'o da maaw tulo kan fanga sinamatɔn ka ɲɛmaa min bɛ Seychellekaw fɛ yen fala ye n'o ye Patrick Hermini ye ale sera jamanakuntigi kalata la koyi a gagné nka a ko fɔlen sa a ye maa min bati o ye Wavel ye ale de tun ye jamanakuntigi ye kalata tako 2nan senfɛ sa jaabiw kɔni bɔra kunungo karido min ye Seychelles ye ale ye dugunincinin ye a bɛ farafinna Faransikaw fɛ yen min y'u ka premier ministre kura ye kɔrɔlen talen ka kɛ kura ye fala ye ale fana ye baaraw daminɛ yaasa a bɛ se ka gouvernement sigi cogo min na nka Marine Le Pen ka maaw bɔra bi sɔgɔmada in na k'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni u ma jɛn n'a ye k'u na ŋaniya siri sa wasabulon na ka se k'a ka fanga k'a dafiri gouvernement dun kan ka sigi jamanadenw ka jate la sa gouvernement kun kan ka sigi su rɔ min ye Faransikaw olu fɛ yen Israel kɔni ko sa ko ale kɔni sɔnna ko bɛɛ ma maa bɛ yen n'o ye degun sɔrɔ u ni Hamas ni ɲɔgɔn cɛ n'u minɛnen don k'u b'u bɛɛ lajɛlen bila min ye Hamas fana ye a fana ɲin'o fana fɛ sa k'u ka bɛɛ lajɛlen bila sɔgɔmada in na min ye Egyptekaw fɛ yen fala ye Sharm el Sheikh baaraw daminɛ n'a ye min ye baaraw ye sa ka bɛnkanw kɛ ka se ka kɛlɛkɛcɛ minnu minɛna k'olu falen ɲɔgɔn na n'o ye otage ye o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra dɔw dira Croix-Rouge maaw ma olu k'u lase Palestinikaw ma minnu fana bɛ Hamas maaw bolo olu fana nana n'u taw ye 13 u y'olu fana di a yirala sa k'a fɔ nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra diɲɛ magobacogo ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya Donald Trump ale min yɛrɛ kɛra miiriya in sɔrɔbaa ye min ye baro tɔ sa u kan ka taa kɛ Israelikaw fɛ yen min ye Knesset kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ sa ko min ye Donald Trump ye fala ye ale yɛrɛ kɔni kan ka taa sa ka taa yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa laseli kɛ n'o ye u ka wasabulon kɔnɔna na ye tile in
ale bɛ sɔn ka janya kosɛbɛ sabula baara ninnu bɛ senna nin yɔrɔ ninnu na yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na Gaza cogo min bɛnkanw olu sɔrɔlen kɔfɛ jamana caman kɔni y'a yira sa k'u k'u jija a ka kɛ bɛnkan ye sen min tɛna wolo furugufurugu wɛrɛ nataw la an bɛ sɔn wɛrɛ nata jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲuman kan dɔgɔkun min daminɛtɔ filɛ nin ala ka timɛ ko ɲuman na ni silamɛ bɛɛ ma a k'an bɛɛ waati wɛrɛ Falaye Keyita ani Keba Jalo olu kun bi yan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 95